Don't say Kenyon, no, Bullet Mamelo. So my Kenyon, no, Sudruti Velo. So my Kenyon, no, Sunyarati Velo. So my Kenyon, no, Predati Velo. So my Kenyon, no, Suroti Velo. Suroti Dabura, Kumanya photo. Monday TV flavor frafinani fragela hambe au fu dante folimina au mumbe noni abekanga jamkansu uni watila ni anko amaku komanya blo nya fawe ka fo bogo sabadu dogo ngono teno tene 22h30 ni journal banadron segi jamkan imbebo segi mika kan alamsa klegan fait 14h45 segi mikla ka samedi wula fait 17h20 au mana tanan goshidron jamkan numbe bo kayira aula Monday TV akawuli gajo anyeshine muma kase ka donmago bo kayira munu misika tuma doninka kunu doni ani bi doni difference jumembo ni nyonche laturu sotani woro difference jumene be kunu laturu ani bi laturu oli ni nyonche donmaga numbe na obe kuma okan folisen dumon ame oira aula fokata se interview ma ni bela jini me bo kayira aula Monday TV alika wuli gajo fe ngabi anga wele seranga misobado ma ni mati akufo ma yituguni ni bela jini ko amako ayine menta ale de be ambulogoro bi anga plateau sanfɛ donc ambe kuma galama seme ayre la bamanan ko ti kono ka pa ayre tigi bulu o de nyonte ayine menta idan sogo iniko idanu goni jagte bajidila ko sabe baj fuitara me fe ka foli di télé flebo ma farafnani farajela ola nga foli be kanu bani lama ba bela jele fon de bi an kanu kan flɛ me bela jele fo mun nu yɛrɛ ta an fɛ b'o fɛrɛ fo min Monday TV barakɛla bɛɛ fo cɛ fara muso kan mi bɛɛ lajɛlen fo jara ye ida so ayine menta an b'i fo i nali la an ka plateau kan an bɛna baro kɛ fɛn min kan bi an bɛ fɛ ka fɛn fila ta an ka baro k'o kan kosɛbɛ ni jamukan sera waati dɔ fɛnɛ na i ni Segu Buloni ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min bangida an bɛ o fɛnɛ sira dɔ bɔ ka yira mɔgɔw la mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ayine menta maa min don ayine menta e yɛrɛ ye jɔn ye i bɔra jɔn ni jɔn na ka bɔ min ka na Bamakɔ yan nɔ fayanfan bayanfan i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye jagite min fɔ i ka ɲininkali la ne ayina ne jamu ye menta ye ne bangina ɲɔnɔ ne fa tɔgɔ Burema Keleji Menta ne yɛrɛ ba fila bɛ na Aissata Kɔnta ani Aissata Siribe o ayina o denmuso de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ ka na kuma aw ye o la toujours mi an bɛ foli min kɛ dɔrɔn ka kanuba bɛɛ lajɛlen fo jagite ok a diyara n ye mais an bɛ fɛ ka min dɔn yanni an ka don baro kɔnɔ ayine menta ye bozo de wa ou bien dɔgɔnɔ don ola jagite dɔgɔnɔ kɛ ma ka wari di ma dɛ ayi o ma foyi di yan parce que i ka kɔɲɔmuso dɔgɔnɔ de ayi n ka kɔɲɔmuso tɛ n ka foyi tɛ mais n bɛ fɛ k'a dɔn de parce que an b'a mɛn ko bozo ni dɔgɔnɔ ko dɔ de ye dɔ ye dɔ bon en fait ne tɛ fɛn dɔn a la bon an kɔni bɛ fɛ ka min dɔn dɔrɔn ayine e ye bozo de ye aw bɛ ye dɔgɔnɔ de ye ola mi jabo la ayina ye boso 100% de dɔgɔnɔ minnu ye dɔgɔnɔw dilan k'u bila bayangara kulu sanfɛ ayina menta de y'o ye ayiwa dɔ ye de y'u dilan k'u bila kulu sanfɛ dilan k'u bila kulu sanfɛ et puis mala k'u tuubi fɛnɛ ça silamɛ man ca mala k'u tuubi dɛ alhamdulillah n'o ye kibaruya duman ye o kɔfɛ ayina menta an bɛna baro kɛ fɛn min kan sisan an bɛ fɔlɔ dɔnni na ni diɲɛ fɛn o fɛn ta i bɛ dɔnni fɔlɔ de ye i kɛra laturudala ye a bɛ dɔnni ko fɔ i kɛra ngolofilila ye a bɛ dɔnni de ko fɔ i kɛra jinɛtigi ye i kɛra mori ye i kɛra duma ye i kɛra hali yiribɔla ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ gulon foroba tɔgɔ min na o de ye dɔnni ye ayina an bɛ fɛ k'a dɔn dɔnni yɛrɛ ye mun ye dɔnni maaw b'a fɔ dɔnni mun de don fɔlɔ yanni an ka don baro kɔnɔ o la min fɔ toujours jagite sɔni an ka kuma dɔnni kan ne yɛrɛ mun filɛ nin ye kɔrɔ ne ye funakɛni de ye ma dɔ ye dɔmɛ ye nka mun ye n kɛ dɔnnikɛla ye an bɛ kuma kan tɔgɔ cɛ 30 ani ni olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a foli bakuruma kelen de ma ko dɔnni gindo tant que n'a ma yira la i t'a dɔn i bɛna fɔ sisan an filɛ nin ye so kɔnɔ nin tant que ni mɔgɔ ma da yɛlɛ ka don a b'a dɔn ko mun bɛ yan a t'a dɔn wala dɔnni bɛna fɔ ten gindo donc dɔnni yɛrɛ kɔrɔ de ye gindo ko dogolen an ye faamu ka se ka dogolen bɔ kɛnɛ kan donc dɔnni yɛrɛ de ye sa k'a dogolen bɔ kɛnɛ kan i bɛna fɔ sisan i ne sina ka fɔ ten toujours yɔrɔ min fayida de n ka page yɛrɛ bɛ yen i ne k'i masa ni yiri in bɛ ni mɔgɔw dilan o y'a gindo bɔlen kɛnɛ kan
nka tant que ne m'o fɔ toujours gindo de don awɔ d'accord a ye ne mɛn ta i ye denmisɛnnin ye n'i y'i ta k'a lajɛ i ma don san 40 kɔnɔ fɔlɔ i ye denmisɛnnin fitinin ye bon i bolo bɛ dɔnni baara la e ye dɔnni in sɔrɔ cogo di mun ye dɔnni in kanu don e dusukun na a ye ne o la n b'i fo kosɛbɛ Jakite dɔnni yɛrɛ ye fɛn dɔ ye f'i k'a kanu de n'i ma dɔnni kanu i t'a ɲɛ ye dɔnni filɛ nin ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ a fa o ye dɔnnikɛla ye nka a tɛ kɛ dɔnnikɛla ye parce que mun na a tɛ k'a ye a m'a kanu k'a ɲɛɲini o la ne fa ye dɔnnikɛla ye ne mɔkɛ ye dɔnnikɛla ye ne fufafu ye dɔnnikɛla ye ne fa bɛ cɛ 10 bɔ bi a bɛɛ bɛ dɔnni kunna dɔnni y'an ka sokɔnɔ fɛn surtout kɛrɛnkɛrɛnya dɔnni mun f'u wele ko ala tɔgɔ dɔnni i n'a fɔ mɔriya yɔrɔ karamɔgɔya ni mɔriya fana tɛ kelen ye karamɔgɔya bɛ n'a fɔ c'est comme mɔgɔ min bɛ mɔgɔw kalan ka wajulu kɛ a bɛ fɔ o de ma ko karamɔgɔ nka an ta ye mɔriya sira de ye ne faso sigi ma mɔriya sira de kan ala tɔgɔ kan ne y'o ɲɛɲini faso kɔnɔ k'o dɔn ka bɔ n dara min n nana Baba Tarawele fɛ yen ka laturu kalan fɛ ka laturu kalan k'a dɔn ka yiri kalan k'a dɔn fɛ n tilala ka bɔ yen ka taa fɔngaw ka turo fɛ yen n'o ye siribilen ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen ka taa kalan tɔ labanw fɛ yen o la ne ye dɔnni kalan k'a ɲɛɲini k'a dɔn karamɔgɔ bɛ na parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen bi karamɔgɔ t'u la o bɛ yen a bɛ yen dɛ karamɔgɔ dun bɛ ne na wa n bɛ n disi gosi ne ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ wala ne ka dɔnni ko nana ten de n y'a kanu k'a kanu k'a ɲɛɲini wa n bɛ ala fo k'ala barika da n y'a ɲɛ ye i y'a ɲɛ ye d'accord a ye ne mɛn ta hakili la k'a fɔ i ye karamɔgɔ yanfan ba yanfan fa yanfan i da sera nin bɛɛ lajɛlen ma sisan nɔ ka dɔ fɔ an ye o kan a ye an bɛ fɛ ka baro kɛ fɛn min kan sisan o ye laturu so 16 ye ka daminɛ nin na ka taa se ko laban na an bɛna baro kɛ o kan sisan n'i ye laturu ta k'a lajɛ laturu ye parti 2 ye fo parti 3 dɔw ko muso bolo tɛ don laturu la dɔw ko muso man ka laturu kalan dɔw ko muso kan ka laturu kalan e bɛ se ka mun fɔ an ye musow ka laturu ko kan mun ye laturu diya i ye bon Jakite bɛɛ n'i ka faamuya don dɔnniya kɔnɔna na n'o tɛ turabu n'i ko ko muso man ka turabu da c'est comme i k'a fɔ ko muso kana kuranɛ kalan o ma bɛ fɛ ka mun fɔ parce que kira dɔ de ta don a jiginna kira dɔ de kan n'o ye Nabila Idirisa ye o tiɲɛ kuranɛ jiginna kira dɔ de kan n'o ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o kan o la n'i ye muso kɔni kɛlen ka kuranɛ kalan k'a jigin kɔni c'est comme muso ka turabu kalan a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kiraw de ta ye ne b'i jaabi o yɔrɔ la o tɛ se ka sɔrɔ dɛ kira dɔ de ta don sɔsɔ cogo la kafiriw bɛnn'o kan silamɛw bɛnn'o kan k'a fɔ ko kira dɔ de ta don n'o tɔgɔ ko Nabila Idirisa parce que an bɛ dɔw ye dɔw ko ko muso tɛ laturu da kelen muso tɛ laturu sɔnfɛnw dun muso laturu ba bɛ bɔ hali yɔrɔ min na ko muso man ka tɛmɛ t'i ci fɛ olu kuma ninnu ye n t'a si dɔn ye nka muso kɔni bɛ turabu da wa ne bɛ turabu da la ɲinɛ y'a san 12 de dɔ de b'a la ka fara ne kɔni nka fɛn kɔni ma kɛ n na denw bɛ n bolo cɛ bɛ n bolo n furu mɛ i y'a faamuya ni fɛn kɔni b'a la fɛn ma ne sɔrɔ d'accord n'i ye laturu ta k'a lajɛ laturu ye ba 4 ye fiɲɛ bɔgɔ tasuma ji mais mun nana ni o yɔrɔ ye munna u ko ko laturu yɛrɛ ye diɲɛ ye turabu ye diɲɛ ye munna i yɛrɛ ka kuma na sisan turabu ye 4 sigiyɔrɔma 4 4 sigiyɔrɔma 4 c'est comme n'i y'a calculer a bɛ 16 ma 4 sigiyɔrɔma 4 na ji bɔgɔ fiɲɛ tasuma o la diɲɛ de bɛ nin kɔnɔ ni fiɲɛ tigɛlen la sisan hali ka 10 minutes tigɛ 10 minutes tigɛ o bɛ ten adamaden tɛ se ka ɲɛ tasuma kɔ parce que an bɛ dumuni min dun a bɛ dilan ni tasuma de adamaden tɛ se ka diɲɛ ji kɔ adamaden tɛ se ka ɲɛ bɔgɔ kɔ o bɛ cogoya min na turabu sigi m'o de kan mɔgɔya kan
o la turabu ye diɲɛ de wa diɲɛ bɛ turabu fana kɔnɔ turabu b'anw fɛ yan bila ko tɛ arabu fɔlɔfɔlɔ ninnu donna anw fɛ yan nɔ 534 na san 534 na nabila isa bangene kɔ arabu fɔlɔfɔlɔ minnu nana olu de nana turabu ye yan an fɛ yan turabu tɛ bila ko ye yɛrɛ o ni sisan a bɛ san ba caman bɔ dɛ nka o la turabu ma sɔn jɛnsɛn ma parce que munna a dɔnbagaw minnu b'a da olu tun ye dɔnnibaw c'est comme faamalamɔgɔ olu de tun turabu da o waati nka mun ye turabu jɛnsɛn manden kɔnɔ o ye kanku musa ka hijiden 1,260 minnu taara magan olu de talen u natɔla ye turabu kala ka na kele turabu yɛrɛkɛla a y'a sɔrɔ an ka yankaw tun bɛ bɛlɛ ni kolo de fili ani ka filɛli kɛ ji la i y'a faamu o la turabu ne ko ne bɛ kuma ye turabu la turabu yɛrɛ de ye diɲɛ quoi n y'a misaliya ta diɲɛ yɛrɛ de kan adamadenya yɛrɛ de sigilen bɛ turabu kan turabu yɔrɔ si tɛ yen k'a tɛ se ka adamaden maa yɔrɔ dɔ fɔ a turabu tɛ yen i y'a faamu o la turabu ye diɲɛ de ne yɛrɛ tora yɔrɔ kelen fɔlɔ parce que i da sera yɔrɔ dɔw ma i bɛ laturudala jɔ cɛ 100 jama to o yɔrɔ dɔn donc mais an bɛna ye k'a fɔ laturu n'i bɛ ale da ko f'i bolo ka don jɔn e bolo don karamɔgɔ ye jɔn ye laturu nafa jumɛn bɛ adamaden ka adamadenya kɔnɔ an ka éducation kɔnɔ ok min fɔ o la bon sɔni an ka se bolodonko yɔrɔ ma turabu sigilen bɛ sara 3 ɲɔgɔn de ye yan anw fɛ yan mali la yan ou bien farafinna yan mali la yan minnu ta sigilen bɛ u b'a da kaye kan i n'a fɔ walima olu kitabu minnu baara kɛ ni kitabu ye olu ta tɛ bolodonko t'olu ta la olu bolo i bolo donna i bolo ma don foyi nka minnu sigilen bɛ duguma fɛngɛ kan i n'a fɔ ka turabu lada bɔgɔ sanfɛ ciɲɛ kan n'o an b'a fɔ o ma ko jitumu ka bolondenw voilà olu diyagoya de b'i bolo don turabu la wa tiɲɛ don dɛ n bɛna n'i y'o la parce que ni fɛn mɛnna a bɛ kɛ laada de o ye tiɲɛ ni fɛn mɛnna a bɛ kɛ tana de n'i b'o sira kan i bɛ i bolo don wa an bɛɛ de b'o sira kan o la ne bolo donna Baba Tarawele de fɛ turabu la ale de ne bolo don mais o kɛra san jumɛn ne bolo donna 2012 a donna 2012 ni ma filɛ ɲinɛ n'o san kɔnɔntɔn ɲɔgɔn walima sɔnni a bɛ tan sɔrɔ o y'a sɔrɔ ne tun bɛ se turabu la nka n bolo ma don ne yɛrɛ turabu dege ka mɛn ka sɔrɔ mɛ n bolo don mais turabu a ma foyi kɛ n na mais e b'a sɔn wa ou bien e t'a sɔn non ne tɛ turabu sɔn turabu bɛ se ka mɔgɔ mago dilan ka sɔrɔ i ma sɔn cogo di o fana gindo de bɛ yen turabu bɛ se ka mɔgɔ mago dilan parce que ne ka turabu ne ye turabu kala fasi 2 de la n y'a kala kitabu sira fɛ n y'a kala yitimu ka sira fɛ o la kitabu sira fɛ i bɛ se ka mɔgɔ mago dilan turabu kɔnɔ ka sɔrɔ i ma joli bɔ an kan mais est-ce que a bɛ bɛn joli ka bɔn laturu kan wa a bɛ bɛn conséquence foyi t'a la ka joli bɔ kuranɛ haya ni ekɔliden ma ye n tɛ ka joli bɔ turabu ka foyi t'a la mais u b'a fɔ ko turabu ye kira bɛ dugukolo sanfɛ k'i b'a sɔrɔ a tɔgɔ dɔ bɛ turabu la o ye e ka faamuya de ani mɔgɔw ka fɔlen n'o tɛ n'i bɔra yan n'i taara Turiki walima jamana wɛrɛw la olu t'a dɔn Musa la u t'a dɔn Seju dɔn Yusufu la u tɛ Adama dɔn Adama na olu fana ka tɔgɔ de b'a dan na i n'a fɔ an ye tɔgɔ da la ta cogo min na i n'a fɔ Yusufu ye Seju ye i y'a faamu Adama ye Adama ye Maliju n'u b'a fɔ o ma ko Mahamadu o ye Maliju ye an m'an ka bamanan tɔgɔ da la mɔgɔ wɛrɛw fana b'u ka tɔgɔ de da la bɛɛ n'i ka faamuya de don dɔɔni kɔnɔna na i y'a faamuya n'o tɛ arabu jamana ninnu bɛ yen nɔ olu tɛ a dɔn Yusufu la u t'a dɔn Adama na u t'a dɔn Maliju la ngo bala ko mugo dilan tiɲɛ yɛrɛ la mais
an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ donc an filɛbaw fo halisa ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n y'a yira la k'a fɔ ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi denmisɛnnin mɔgɔba don parce que a bɛ ka denmisɛnnin d'u ma a bɛ ka mɔgɔkɔrɔba kan fɔ an ye bi donc bi an bɛna lajɛ Segu Buloni ale ni a ye ne mɛn ta a fɔli kɛra Bangida Kiyandaw ale ka sayɛlɛma kɛnɛ kan n'o ye jinɛtigi Kiyandaw ye a ɲɛnajɛ kɛra yen nɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛmada a ye ne mɛn ta fo ka taa se Segu Buloni olu ka nɔbila ninnu na an b'a fɔ aw dansɔgɔ aw ni ko la troupe me parle clair à la bise me fait j'ai bisa wa ku bolo nga dole ba ma boka ne sike ko go nyamano na ya so ri chene do ai na fone ya bi toyi Musa
An bɛ segin ka don an ka kumaso kɔnɔ an bɛ aw fo dantɛ foli min na aw mun bɛ yen nɔ ko aw bɛ ka an lajɛ nin wagati la diɲɛ jamana o jamana kan i bɛ Turki i bɛ Amérique i bɛ États-Unis i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ France i bɛ Allemagne an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o de ye Ayinɛ Mɛnta ye donc an bɛ ka baro kɛ fɛn min kan bi o de ye dɔnni yɛrɛ kɔnɔna ko ye n'i ko dɔnni i bɛ laturu kofɔ n'i ko dɔnni i bɛ nkolon kofɔ i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kofɔ i bɛ jiri kofɔ ani Ayinɛ Mɛnta an bɛ ka baro kɛ o kan bi mais an yɛrɛ ɲɛ b'a la siri min na bi a bilama bɛ jinɛtigiw ka labɛn na Ayinɛ mun ye kolonkisɛ diya i ye tan n kanubaa dɔ de y'a diya o la n mana taa yɔrɔ yɔrɔ n b'a don na a ka di i ye a ka y'i bolo yen n'o nɔ tɛ voilà n'o tɛ foyi tɛ d'accord Ayinɛ an bɛ segin ka na halisa dɔnni bunanko kan halisa n'i ye laturu da i bɛ jiri sɔrɔ yen ka laturu dɔn ka jiri dɔn ka jiri dɔn ka laturu dɔn donc an ka baro kɛ fitinin kɛ jiri kan dɔnni kɔnɔna na jiri nafa bɛ adamadenw ka dɔnni kɔnɔ jiri nafa bɛ adamadenw kan hali turabu ni yiri a bɛ ta nka fɛn suguya kelen ta nka fɛn ɲɛnama fila n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ fɛnba kelen de n'o tɛ i bɛ se ka mɔgɔ dilan turabu kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma yiri k'a la nka n'i ye yiri k'a la fɛnɛ a b'a tigɛ mɔgɔ dilan o la yiri nafa tɛ fɔ ka ban adamadenya yɛrɛ de ye yiri ye et puis n bɛ kuma kelen f'i ye anw bɛ fiɲɛ sama k'a bila cogoya min na yiri fɛnɛ bɛ fiɲɛ sama k'a bila ten cɛya b'a la musoya b'a la o fɛnɛ bɛ yiri la cogo di adamaden yiri dɔw bɛ yen cɛ ni musoya t'u la bɛɛ ye kelen donc ni par exemple n'i ye gunjɛ ta sisan i bɛ taa sɔrɔ komi cɛ t'a la ou bien muso t'a la n'i ye gunjɛ ta cɛ bɛ gunjɛ la gunjɛ cɛman bɛ yen a musoman bɛ yen mais o bɛ dɔn cogo di a bɛ dɔn a furabulu kɛcogoya la hali yiri dɔn cɛman n'a musoman a bɛ dɔn furabulu kɛcogoya de la furabulu mun ka misɛn o ye cɛman de ye furabulu mun ka kuma o ye musoman ye o la yiri nafa tɛ bɔ ka bɔ fɔla quoi yiri feere bɛ mɔgɔ dilan yiri fara bɛ mɔgɔ dilan yiri fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ dilan n'i tɛ mun dɔn a la dɛ i t'o dɔn c'est comme dɔnni yɛrɛ de ye dɔnni ye n'i tɛ mun dɔn a la dɔrɔn i bɛ tɛmɛ i y'a faamuya n tɛ yiri ne yɛrɛ ye mɔgɔ ye a bɛ su kunu ni yiri donso cɛkɔrɔba don a bɛ san 100 ni kɔ la a bɛ balo la a ma sa ni mɔgɔ fatura kungo kɔnɔ k'o to donsoya kɛyɔrɔ la a bɛ mɔgɔ kunu ni yiri ka mɔgɔ wuli ni yiri donsoya la a b'a kɛ a b'a bolo n y'a ye a y'a kɛ ɲɛ na parce que a y'a misaliya ta fɛn dɔ de kan n yɛrɛ de y'u faga k'u sisi a y'u lawuli bon yiri nafa tɛ ban fɔ la diɲɛlatigɛ bana si tɛ ko a tɛ se ka furakɛ ni yiri a tɛ yen c'est comme tension jabɛti koko furudimi ninnu nin bɛɛ bɛ furakɛ ni yiri fo ka taa ban wa ni i ye mɔgɔ furakɛ ni yiri nafa min b'o la o tɛ tubabu fura la wa fura dɔw fana bɛ yen nɔ a bɛ yiri de la a tɛ tubabu fura la dɛ jabɛti filɛ nin ye tubabu fura bɛ se ka jabɛti de calmer nka k'a ko k'a b'i la pewu f'i ka taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen k'a lajɛ yiri de b'a kɛ yiri bɛ se ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ dilan c'est comme n'i ko ko turabu yiri bɛ ninakili o ka fiɲɛ sama ka bila yiri furabulu de b'o kɛ Jakite yiri bɛ baara caman kɛ dɛ n'i tɛ mun dɔn dɔrɔn lɔnniya ko la i bɛ tɛmɛ de quoi n'o tɛ hali ka mɔgɔ bon yiri la k'a fa yiri de b'a kɛ hali basi bɛ dilan ni yiri de ye o ni ce ne y'a faamuya o la yiri fayida de b'a la n tɛ mun bɛna fayida kelen di kanubagaw ma o k'a kɛ k'a kɔrɔbɔ k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ yiri la yiri ye kabako ye dɛ
o la i b'a sɔrɔ jamana minnu bɛ yen n'u bɛ yiri nafa dɔn o tɛ sɔn yiri tigɛ ma. donc yiri man ka tigɛ. yiri man ka tigɛ fiyewu. o b'a yira nafa bɛ yiri la yiri man ka tigɛ. yiri man ka tigɛ. hali Senegal forêt dɔw bɛ yen n'i minɛ na yiri tigɛ walima kungo kɔnɔ fɛn fɛngɛ la i bɛ kaso kɛ parce que olu b'a nafa dɔn o b'a dɔn nafa min b'a la quoi. i da tura yɔrɔnin dɔ la sa i kun k'i bɛ fɛ ka fayida fitinin dɔ di jiri kan i k'o fɔ tan n ko mɛn. n bɛna fayida mun di u ma yiri la u k'a kɔrɔbɔ siri gɛlɛma siri. siri mana k'i la cogo o cogo. siri mana k'i la cogo o cogo siri yɛrɛ ye fɛn jumɛn layidu bɛ ta ye a tɛ bɔ a sira ma i bɛ décourager i yɛrɛ ma i bɛ dimi i yɛrɛ ma kuma dɔ la siri de b'a kɛ parce que e bɛ dimi i yɛrɛ ma mun na e mɔgɔ bɛ laɲini na n'e ma sɔrɔ jago sɔrɔ e bɛ dimi. o mana kɛ mɔgɔ min na o ka ŋuɲɛ kuru 3 zaba ni dɔw ko sagwa dɔ bɛna fɔ sisan ko sagwa a ye n kɔ to ma o ye dafin sagwa a ye n kɔ bɛ da zaba in de ma zaba in dɔw b'a wele ko sagwa parce que jamana bɛɛ n'a ka yiri fɔcogo don. o ye tiɲɛ. o la i b'o zaba kuru 4 ani nkunjɛ kuru 3 ɲini o ye kuru 7 de ye. seli ɲɛkɔrɔla in na o k'a ta o ka kɔrɔbɔ k'a tobi k'u hami da kan siri o siri de b'u n'u ka hɛrɛ cɛ maa y'a siri wuli ka bɔ ala ka wuli ka bɔ u k'a tobi u k'u kɔla tile 7 ni nafa bɛ yiri la ni nafa tɛ yiri la i ka numéro bɛ mɔgɔw bolo u b'aw f'a ye. ayiwa a ye ne mɛn ta hakili la k'a fɔ jamukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la donc i ka kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ye halisa laturu ni jiri in kan. bon n ka kuma kuncɛ kuma na turabu ni yiri c'est comme ni ko diɲɛ yiri ni turabu an tɛ se ka ɲɛ yiri kɔ tubabu fura donna sisan de o n'o tɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ balo yiri de la wa olu si ka ca ni sisan si ye. mais mun nana n'o ye si dɔgɔya in ye comme ça. si dɔgɔya comme ça an banna an yɛrɛ la. cogo di. voilà si ala tɛ yɛrɛ si ala tɛ ala de bɛ si di mɔgɔ ma dɛ nka sa joona o y'i yɛrɛ nɔ ye mɔgɔ bɛ sa k'i si tɔ to. i b'a fɛ ka mun fɔ. i b'a fɛ ka mun fɔ sisan. ni mɔgɔ tɛ sa k'i si tɔ to i jɔ siraba ka kɛ. o la an ka hakili to yiri la an ka yiri matarafa ne balimakɛ ne balimamuso ne de b'ala kɛ n kɔnɔ jɛ k'a f'i ye ne bɛ se ka san kɛ ne tɛ bana jumɛn b'o kɛ farafin yiri kana ba yɛrɛ la nin teleso in tɔgɔ de ko mande mande tɔgɔ dara mun na se komi ne ko mali de yɛlɛmana k'a kɛ mande de yɛlɛmana k'a kɛ mali ye. o ye tiɲɛ. n'o tɛ mali de a kun fɔ mali de ma ko mande o mande na san 7 ni denmisɛnnin kun ye san 7 sɔrɔ ka sigi nɛgɛ kɔrɔ i kun bɛ taa bila kungo kɔnɔ a kun bɛ taa kungo kɔnɔ yiri kala de la a kun bɛ fɔ ma ko dondenw ta yiri kala nka adamaden n'i banna i yɛrɛ la dɔrɔn i bɛ kɛ suguya wɛrɛ de. o ye tiɲɛ. i y'a faamu n'o tɛ yiri bɛ si di mɔgɔ ma e m'a mɛn ko k'i si falen an ka mɔgɔkɔrɔbaw kun b'u siw falen yiri la. hali sisan a dalu bɛ yen n'u y'a dɔn u ka waati sera yiri mun bɛ san 100 bɔ walima yiri mun kan ka si jan sɔrɔ u bɛ taa si yɛlɛma u si falen o yiri la u bɛ mɛn si la hali o ka bɔ a la yiri tant que ne bɛ yiri kan k'a matarafa walayi bana sugu caman bɛ yen a t'i sɔrɔ c'est comme sukarodunbana ani tension ninnu o t'i sɔrɔ mun b'o kɛ yiri de b'a kɛ parce que an bɛ dumuni minnu dun sisan a ma nɔgɔn an bɛ dumuni minnu dun tulu i n'a fɔ tiga tulu ninnu ni fɛn caman olu bɛ mɔgɔw bana de n'o tɛ situlu n'i bɛ situlu kan o fana ye babu wɛrɛ nka dɔwɛrɛ an bɛna baroko kan dɔwɛrɛ an bɛ baroko kan o la an bɛ kanuba bɛɛ lajɛlen tun ye ale an bolokɔrɔ ka bɔ ɲɔnankaw fɛ yen nɔ mais an bɛ waati min na ko bi a filɛ nin ye fɛn min ye yirimajɔ ɲamana donc a bɛ yen nɔ nin waati la an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka mande filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka mande baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala k'an si jɔ ka se dɔgɔkun nata ma an b'a fɔ aw dansɔgɔ aw ni ko ala ka waati wɛrɛ di ne aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma. donso y'i kɛ ɲɔgɔn nɔ bolo duman fɛ lɔ soma y'i kɛ ɲɔgɔn
no sujuru di bello Somai che no sugnaro di bello Somai che no prete di bello Somai che no suru di bello Suru di da pura